sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi ko ni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemogo ya ko fenfen ajora jorola kani soja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda ka beni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no Tever Rasoul a togo kadi cogo mina a te fanan kadi katemoga Tever Rasoul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana Tever Rasoul nke oke ka te wuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ika foko Tever Rasoul benefunji lama walima Tever Rasoul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino Tever Rasoul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nywan zora kono nana anga na nywan nege ni
ko te duma bibina i b'a fɔ ko te vert rasul a bɛ foroko cɛɲin kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple te vert rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te vert rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te vert rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te vert rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min bi ye sibiri ye février kalo tile 8 san 2025 an bɛ Segu cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Tɛnkudugu ni Bolomadadugu k'a bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni ɲankuma festival sur le Niger ale kuncɛli baaraw bɛ ka surunya baro labanw ɲɔgɔnye labanw concert labanw Suro Salifu Keyita ale ni Burkinakaw kun karilen don ɲɔgɔn na Segu a ma nɔgɔya tiɲɛna gɔngɔrɔ bɛ tigɛ wɔrɔ cogo dɔn n'a ka balikuya kun tɛ kununko denmisɛnw u tun bɛ ka fasi bɔ nka bi sɔgɔmada in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn halisa an bɛ da ka gun kan kɛnɛ kan jɛmukan an bɛna kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Segukaw fɛ yen min ye festival ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen bɛ maa min bolo nin waati in na n'o ye Jibril Gise ye tilegan in na ale bɛna k'an ka maa welelen ani min kan ka baara ka ɲɔgɔn masala nka yan'o cɛ kununko Segu caravane culturelle ale baaraw daminɛna Segu kɔnɔna na o baara daminɛli hukumu kɔnɔna na sa min ye jeliw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan Cɛni Koyita n'a ka maaw olu bɛɛ lajɛlen nana ka na jansa kɛ an yɛrɛ ye jansa min n'o b'a to k'a jira k'a fɔ ko waleɲuman dɔn don Falaye jeliw y'an jansa kunu an t'a daminɛ n'o ye yɛrɛkun dɔgɔ sɔrɔ la dɛ Kusuruni kasine magata fimani magata jema welela de kirina kelelu diara tira magana nyaga sola kelelu mafoi bemba te kola kele to gotigi yesunja ta yenga kele chefari tira magansilu de mama marembe kabule barika ya yoro me vosisa sisi de ka kemungolo kemuka kemutena wolo kemutena ka wolo fara koro mulai tarawulila o de ka wulandini wulamba ani wulatamba soro olu de ka do kamisa kɛlɛ sankara ngara ko ton tan jon ta ani wɔɔrɔ kala tan jon tan ni naani muri kan ta duuru mamuru si cɛ duuru ngara naani olu wasa do tiramaga ya wasa do don min na ni Sumankuru ye bara dɔ Mandekaw da la ko maa ti kuma tuguni Mandekaw kamana gɔnna u wulila ka se tiramaga de ma ayiwa naamu o y'a sɔrɔ a bɛ mɛn ma mɛ ma fɔra Tunkara fɛ yen ko bara bɛ Mandekaw da la k'a kana bara bɔ Mandekaw da la ko ko n sɔnna n bɛ kɛlɛ kɛ mɛ n bɛ kɛlɛ kɛ k'a tɔgɔ di n bɛnkɛ den ma n'o ye Jata ye ayiwa naamu muru banna tiramaga ma ban kama banna tiramaga ma ban Sisari jɔ ani n'i y'a mɛn Sisari jɔ jeli ma nin yɔrɔ fɔ Finɛ ma nin yɔrɔ fɔ Garange ma nin yɔrɔ fɔ tuma min Sunjata kelen masakɛ ye Mande a ye Mandekaw wele ka jɔnw fara ɲɔgɔn kan k'u ci ka taga Silamanba Koyita de fɛ yen k'u ka taa so sa Silamanba Koyita ko n'i kɛra kɛlɛcɛ ye k'u sokɛ ɲumanw ka ɲi o sow natɔ u sera Jolofi masa de y'o so bɛɛ minɛ kɛlɛdenw na ka sɔrɔ ka wulu damadɔ fara ɲɔgɔn kan k'o bila ka taa Mande ko ka t'o di Sunjata ma k'olu t'a dɔn kɛlɛkɛlɛ ye ko so wulula gɛnna i bɛ wulula gɛnna dɔn donso dɔ marifa ta ka taa kungo kɔnɔ ka sogo ɲini k'a bon k'a fa nka donso dɔ bɛ yen ni wulu de bɛ taa n'a ye sogo a wulu su o la ni wulu ye sogo bɛɛ se tuma min na ale b'a tɔ lase tuma min na o kuma fɔra kuma girinyana cidenw seginnen ka na u y'a fɔ jelimusonin tun maniya o jelimusonin tun maniya o de nana i jɔ Sunjata ka da la a ko su b'ale su b'a i ni masaya su b'ale su b'a i ni wula jɔn ye ka ba ye ka wulu ci su b'a i ni masaya
ayiwa na mu jeliw babi ala ma ayiwa na mu jeliw alo yo ayi anw de nin fiye wari kama ya hakɛto an t'a fiye wari kama an t'a fiye sanu kama ni anw jeliw ko an b'i jɔ jeliya tɛ wari sanu tɛ ni jeli k'o de fɔ jeli denmisɛnninw de ye jeliya cɛ sabu a kɛra mɔgɔw ɲɛna ko jeliya ye wari deli jeliya tɛ wari deli jeliya ye reconnaissance de san ko an y'i ye yan dɔ bi k'an ye k'an wele k'an ko a bɛ daga anw fana ta y'an da y'an kɔnɔbara ye an b'o f'i ye wari de bɛ i ka wari anw y'a haramu hali wari hali ni ye miliyɔn d'a ma anw y'o haramu de wari i nin de kan ka f'i ye i fa danbe don a b'i i taara wuli i taara wara i tora dɔgɔ anw bɛ nin f'i ye n'a ka wari tɛ sanu kɛ ko a ka bon ko a ye nka ko a man dimi ko a ye dɛ tarawele i yɔrɔ fɔli filɛ jeliw fɛ alhamdulilayi ala ka ɲɛ min la ala ka kɛnɛ don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la i nana hɛrɛ la ala k'i segin hɛrɛ la i ka jeli bɛɛ b'i fɔ ka fara jeli kuntigi n'a ka jama kan tarawele kasimu filɛ nin ye i taara wara a barika ala ka ɲɛ min la a ka to i kɔnɔ fala kunungo an sigilen fondation na baaraw bannen mɔgɔw bɛ k'u kɔdɔ kuma min jeli can koyita n'ale ye seli jelikuntigi ye ka taa fara bedi jabate kan n'o ye denmisɛnninw jelikuntigi denmisɛnninw ka ɲɛmaa ye segu kɔnɔna na olu de nana ka na ni surprise ba in k'an na fala ye an b'u fo min ye jeliw ye an b'u fo u ka baara la u ka waleɲuman dɔn na u ka tanu na n'ala n'a kira sɔnna a ma min ye nin fɛn in ye a na se yɔrɔ caman yaasa maaw bɛ se ka a ye cogo min faamuya ka kɛ a ko la sabula waleɲuman dɔn don wala ye waleɲuman dɔn min don maa min ye nin ja ta o ye wɔlɔkɛ min ye ale yɛrɛ ye ɲɛgɛnkɛla ye maa wɛrɛw bɛ yen olu y'a ta jeliw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana caman ye a kuma ta sisan an bɛ segin ka na an ka baabu kɔnɔ an b'a yira bɛɛ la k'a fɔ sa fɛsivali ale baaraw bɛ sen na kunungo an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko musée belebeleba bɛ yan musée ba min ni o baaraw bɛ sen na nin waati in na festival Sile Niger n'ale kurumbo karili kɛra musée in yaasa aw ka se k'a dɔn k'a dɔn ka lakari Keba Jalo ale n'a ka kamera donna musée in kɔnɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min ni maa maa bɛ Segu ka na taa ka sɔrɔ i ma taa musée in lajɛ ni maa maa bɛ Segu ka na bɔ yan fiyewu n'i ma don musée in kɔnɔ an ka kunungo n'an ka bi n'an ka sini bɛ taa wolo min na seko ni dɔnko sira fɛ Mamu Dafe y'a bɛɛ lajɛlen bɛn dɔgɔmɔ Falaye an ka taa musée kɔnɔna lajɛ Keba ale ka kamera baara la musée in kɔnɔ yan nɔ musée in fɛn dama dɔw bɛ yen nɔ fɛn sigi mayɔrɔ dama dɔw bɛ yen nɔ k'a daminɛ an ka lawale fɛn kɔrɔw la ka n'a bila fɛn kuraw la dɔɔni i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma ni o ye gese ye geseda minɛnw ye a kɔrɔlen a n'a kura fɔlɔ geseda tun bɛ kɛ ni fɛn fitinin minnu ye instrument fitinin minnu ye ka gese da n'o ye pour que ka se ka pain tissé sɔrɔ donc o bɛ yen nɔ ka bɔ o la sisan ka tila ka na se kura in ma ni o b'a fɔ o ma ko métier à tisser ni o y'a kumabalama ye donc an ka baara in bɛ o kan k'a daminɛ kabini kɔɔri bɔli kɔɔri yɔrɔ la ka na se kɔɔri paratali ma ka tila k'a don dɔ la ka a fuga k'a kɛ gari ye o gari de bɛna tila ka kɛ gese ye donc o étape ninnu de b'an bolo kabini gese fitinin fɔlɔ min b'an bolo ka n'a bila gese kuralama la sisan ni o b'a fɔ o ma ko kɔlɛba donc o de b'an bolo fo ka na se a produit fini ma ni o y'a finiw bannen ye ka bɔ o kɔnɔna na fana an bɛ tila ka na fini dilanlen k'a kɛ a état naturel ye n'o ye kɔɔri ye donc o daminɛ Mama Dengala Mama Denga ye marakaw bɛɛ ma kɛ marakaw buruju marakaw bɛɛ bɔra min na donc ale de ye a personnalité fɔlɔ ye Mama Denga n'o ye marakaw bɛɛ ma kɛ Sunjata Keita ma olu bɛɛ nous avons fait tout ça là en miniature pour montrer l'histoire réelle du Mali na Kanku Musala ni o ye ayiwa malien bɛɛ ɲɛbilaba ye min kɔnna ka taa Makan ni sanutigi bakun don ni mɔgɔ caman b'a dɔn n'o ye donc ka bɔ Kanku Musa la ka na El Farkou la El Farkou lui c'est une personnalité mythique
donc ale ye Tombouctou ye. Donc an ye kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni tɛ an bolo ale la, mais c'est une personnalité mythique ka b'o la ka na Babemba Samori ninnu na, donc olu fana fɛngɛ b'an bolo. Donc n'i y'o bɛɛ lajɛ sisan i mana bɔ olu kɔnɔna na i bɛna se Biton ninnu ma. Biton o ye Segu ye, Biton ka description b'an bolo ka bɔ Biton Kulubali la, ni o kun ye Sekɔrɔ ka ye, ni a ka kaburu bɛ yen nɔ hali sisan ale ka description bɛ yen nɔ, en même temps Da Mɔnzɔn Jara ale ka description b'an bolo. Pour ne pas oublier, Biton est en lien avec les pharaons, Ba Pharaon. Donc au de la an ye pharaon fana description kɛ, ngɔyɔ bɛ pharaon bolo, donc Biton ni ale lien min kun b'a ani Biton ni pharaon in cɛ, donc an ye baara kɛ ni o de la an ye pharaon fara Biton kan. Donc o kɔfɛ an ka sɔrɔ ka na Da la. Da fana personnalité plus efficace au niveau du Mali, surtout à Ségou ici. Donc an ye Da ka description kɛ. Ka bɔ Da la sisan an nana don Tukulɛriw la. Tukulɛri ye jumɛn? O ye El Hadji Umar Tal ye. El Hadji Umar Tal, bon a bɛ n'a fɔ ale de, en bref ale de nana ni diinɛ ye yan nɔ kosɛbɛ. Après lui, donc an nana Kanon na. Kanon ye mun ye? Donc El Hadji Umar Tal ninnu tile la gwɛlɛ min cira, kɛlɛ min kɛra, o de ye Kanon yɛrɛ description de la an ye Kanon kɛ yen nɔ. Donc ka bɔ Paɲtise la ni o ye kɔɔri ni kɔɔri minɛnw ni a finiw ye ka na se ni personnalité ninnu bɛɛ lajɛlen ma, olu bɔlen kɔfɛ nɔ instrument musical de b'an bolo. Instrument musical ninnu olu fana ka ca, donc dɔn ni tulo ni fini ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ yen nɔ o ye ɲɛnajɛ, o ye kɔrɔdɔgɔw ye. Donc an ye kɔrɔdɔgɔw description kɛ ka na kɔrɔdɔgɔw jɔ yen nɔ pour que au moins a ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛmancɛ la min bɛ yen nɔ o ye kɔrɔdɔgɔw ka tulo ni yɛlɛ ye pour que ka se ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na. Donc en bref o ye au niveau ninnu masque virtuel de ye. Virtuel in kɔrɔ ye mun ye? Fɛn de don n'i y'a don i ɲɛ na, festival description de b'a kɔnɔ k'a daminɛ a première édition na 2005 fo ka n'a bila nin waati in na an ye ja ɲɛnama fɛn o fɛn sɔrɔ olu fara-faralen ɲɔgɔn kan, o de bɛ an bolo casque in kɔnɔ. N'i ye casque in don i ɲɛ na a bɛ kɛ i b'a fɔ stade ba de b'i ɲɛ kɔrɔ, écran géant ba. A bɛ kɛ i b'a fɔ i tɛ Mali la, tiɲɛ yɛrɛ la c'est le mot même. A bɛ kɛ i b'a fɔ i tɛ Mali la, a bɛ kɛ fɛn belebeleba ye, a bɛ kɛ i b'a fɔ e yɛrɛ sigi b'a kɛnɛ kan. Voilà, o de ye casque ninnu ye. Son excellence monsieur le ministre Mamou Daffé a ye nin hakilila in ta jamana wɛrɛw la ka tila ka na a yɛlɛma anw bolo yan nɔ k'a kɛ fɛnba ye anw bolo. Den min wolola bi o ka se k'a dɔn k'a fɔ san 1000 tɛmɛnenw, san 500 tɛmɛnenw na fɛn minnu kun bɛ yen nɔ, an ka réalité minnu kun bɛ yen. Paɲtise filɛ nin ye bi bi na a labɛli salon Mamou Daffé yɛrɛ kɛra a lauréat dɔ ye, u ye malifini u y'a kɛ au premier mais tellement que a bɛ malifini utiliser. Donc ni nin fɛn ma jira an ka denw na, nin fini ni fɛn ninnu ma jira an ka denw na, caman bɛ yen nɔ olu bɛna fɔ a kɔ. Pour que u kana fɔ a kɔ, musée in kɛkun y'o ye, bɛɛ ka passe yan nɔfɛ pour que n'i ma fɛn min faamuya latigɛ la ou bien i ma fɛn min dɔn an ka jɛ k'o jira ɲɔgɔn na. C'est comme quelque chose historique. Ni mɔgɔ min nana i bɛ kalan la i ka se k'a faamuya k'a fɔ i bɛnbaw ye fɛn minnu kɛ ka kɔrɔ, i bɛnbaw halisa au moins u tɛ yan bi mais hakilila ninnu bɛ yan nɔ. I n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na an bɛ kɔrɛ kɔnɔna na bi, jɛmukan kɛnɛ kan an bɛ k'a kɛ k'an to kɔrɛ kɔnɔ, min ye Amara Nuhu Keyita ale bɛ yan, Falaye Keyita ka taa se Keba Jalo ma. Baara in kɔrɛ yɛrɛ fɛn kɔrɔmara yɔrɔ 2 de b'a kɔnɔ. Fɔlɔ o y'an ka fɔlikɛminɛnw ye, filanan min n'o banna sa n'aw sera k'o ye ale ye kura ye, k'a daminɛ Mali kɔrɔlen na ka n'a bila bi la ka taa bila Segu yɛrɛ sini ni sinikɛnɛ na baara minnu kɛra olu de bɛ ale kɔnɔna na. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Tumutukaw fɛ yen décembre kalo tɛmɛnen na min ye maa minnu bɛ yen n'o ye tubabulakaw ye, olu caman taara Tumutukaw ka ɲɔgɔnlajɛ kɛnɛ kan ni a bɛ fɔ o ma ko an ka balo ɲɔgɔn fɛ, n'o ye festival vivre ensemble ye. O tɛmɛnen kɔfɛ sa nin kalo in tile 6 yan yɛrɛ Segu Fondation Festival Sud Niger da la touriste ninnu u caman fana nana tuguni Daka Gunga yan Festival Sud Niger ta ko 21 hukumu kɔnɔna na. Tumutu ta tɛmɛnen kɔfɛ Mamou Daffé a y'olu fana bisimila k'a yira maaw la k'a fɔ ko Mali daw yɛlɛlen don. Taa ni ka segin maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka na an ka jamana kɔnɔ k'u ni an bɛ ku. Falaye an ye ja min sɔrɔ yen an bɛna a lajɛ n'an sera ka o sɔrɔ parce que an y'a ye k'a fɔ min ye touriste ye an ka jamana nali ka d'u ye ka na an ka fɛn wɛrɛw lajɛ ka ye kɛnɛbaw kan
lajɛba minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka olu sigi sen kelen kan ka se ka ye o ko kɔnɔna na o ka d'u ye kosɛbɛ sabula laada la n'i ye festival Sud Niger yɛrɛ ta k'a lajɛ a tako fɔlɔw la olu de kun ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Mamu Dafe ye minnu kunbɛn nin kalo in tile 6 fondation da la an ka jɛ k'o jaw fana filɛ. Nous sommes très heureux cet après-midi à Ségou, dans la cité mythique des Balanzans, de recevoir les touristes à nombre. Après Tombouctou, il y a quelques mois, nous sommes très heureux et au nom de tout le gouvernement du Mali et du président de la République et de son Premier ministre, je voudrais saluer les visiteurs qui ont confiance en notre pays. C'est un acte de foi aujourd'hui venir à Ségou, passer une semaine avec nous. Alors nous avons une forte délégation de plusieurs pays aujourd'hui avec nous. Donc je voudrais juste les remercier. Et c'est ça l'objet de cette petite échange. Et la plupart aussi ce sont des collègues à moi qui travaillent avec moi. Donc vraiment nous sommes heureux. Merci à vous et bon vent au tourisme de Ségou. Elle s'appelle Magdalena, elle est polonaise, donc elle est vraiment très contente de venir au Mali et c'est pas sa première fois au Mali. Elle aime beaucoup ce pays, elle aime la culture malienne, donc elle est vraiment très contente d'être au Mali. Mais ça fait plusieurs fois qu'elle vient au Mali, elle n'a jamais senti cette insécurité que les gens disent. Certes, il y a des zones qui sont un peu difficiles d'accès, mais elle se sent vraiment en sécurité. Les gens autour d'elle qui organisent son voyage sont des professionnels, ils savent où aller, où amener les touristes et elle particulièrement. Donc elle est vraiment très contente. Elle dit aux autres touristes, aux autres visiteurs, certes le Mali est là, on vous ouvre les portes du Mali, on vous souhaite la bienvenue et on vous attend. Alors, depuis que je suis sur le pays, mais moi je me sens très bien. Je suis venue ici pour accompagner une amie qui est artiste et j'ai aucune crainte. Je suis contente de venir faire la fête dans votre pays. Voilà, je suis très bien accueillie. La culture, elle a l'air très riche. Après, j'ai pas encore tout découvert, mais déjà il y a tous les artistes qui exposent, là, tous les chants, les danses et tout. Pour moi, c'est que des découvertes. Ça a l'air d'avoir énormément de choses. bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fana k'a fɔ min ye festival ye a baara dan tɛ dɔn tɛgɛrɛ ale ni dununfɔ ye min ye barosigiw olu fana b'a la a bɛ fɔ min ma ko table ronde n'u hakilila yiraw ka taa seko ni dɔnko bɛɛ ni kelenya o sinsinni ka kununko Ablaye Diop ale yɛrɛ tun bɛ a ka barosigi kɛ bɔlɔlɔsira matarafali seko ni dɔnko jɔyɔrɔ min bɛ se ka kɛ o la an ka jamanaw kɔnɔna na AES jamanaw ale y'o kumatigiya kɛ yan'o cɛ sa min ye minisiri Mamu Dafe yɛrɛ ye ale ni Burema Kansaye n'o ye an ka sanayɛlɛ kalanso minisiri ye ani ɲinini o minisiri ale fana tun ye bugunatigɛ dɔ fana baara kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra kunun kɔrɛ kelen na ya Yusuf Tata Sise ale tɔgɔla so kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye seko ni dɔnko ye ɲɛ na nafa bɛ a la mago bɛ se ka ɲina n'a ye cogo di min ye kɛlɛbaa ɲɛ a bɛ se k'olu kɛ cogo di jɔyɔrɔ minnu bɛ a la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara k'a kɔnɔna na u bɛ se ka tɔnɔ min sɔrɔ a la diɲɛ maa yɛrɛ bɛ se k'i wasa don a la cogo min na k'i sinsin a kan kuma ninnu ye taliko la waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ni seko ni dɔnko donni ɲɔgɔn na o kumaw fana yera a kɛnɛ kan sabula a yera k'a fɔ ko min ye nin waati laban ninnu na ye i b'a dɔn k'a fɔ ko seko ni dɔnko ale tɛ taa fiyewu fo min ye baara ni wulikajɔ ni cɛsiri n bɛ dunu dilan o i na baara de kɛ n bɛ file dilan o i na baara de kɛ gitari o gita o fɛn o fɛn n'i b'a kɛ baara de don wa baara in a bɛ e nafa cogo min i kan ka dɔn a kan ka maa wɛrɛ fana nafa o cogoya la o fɛn minnu bɛ feere minnu bɛ dilan fɛ u bɛ se ka t'u cogoyaw la cogo min na ni yiritigɛw bɛ yen ni waati yɛlɛmaw bɛ yen o kɔlɔlɔ bɛ boli olu kan ɲɛfɔli kɛra o la min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye u bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min an ka jamana minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kow kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale fana ye ɲɛfɔli kɛ bi min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la baara minnu bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min seko ni dɔnko bɛ se ka don an ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara la cogo min na jɛrɛ mun kɛra Segu yan salon ko a ye misali ta o kan o baaraba minnu sigira sen kan Ablaye Diop ka laseli la a ko maaw kan k'u wakulu don u yɛrɛ la sabula n'i filila i yɛrɛ ma dɔrɔn i dɔgɔ bɛ kɛ kamanagan i yɛrɛ bolo Diop ka laseli la a y'a yira kɔni min na wuli ka jɔ kɛ fɛɛrɛ minnu sigira Segu yan u ye kuma minnu mɛn yan maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalen olu de baara kɛ seko ni dɔnko kan a bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔba ye cogo min na k'an ka jamana bɔ degun kɔnɔna na ko olu na o kɔmasegi kɛ jamana ɲɛmaaw ye u ka se ka baara kɛ n'o ye Ablaye Diop Falaye
AES baara fɛn bɛ k'an ka jamana kɔnɔ ale de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o o ye a ko coordinateur ba ye o de hukumu kɔnɔna fana a fana ye laseli kɛ i b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye olu fana bi yan baara mun fana kalifalen don olu la o kuma fana tun bɛ sen kan yaasa siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ cogo di dɔgɔkun kelen min ye AES ɲɛmaaw ye olu fana ka maa mafalen ye o ɲini ni baara minnu kɛ da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛ bɔ o hukumu kɔnɔna na sa an b'a yira k'a fɔ ko kɔlɔku ale baaraw bɛ sen na hali sɔgɔmada in na sɔɔni sisan min ye maa mafalenw ye olu bɛ ka jateminɛli kɛ kimɛliw ni lawaleyaliw bɛ se ka kɛ cogo min na kuma minnu sigira sen kan yan kununko minisiri min bɛ yen n'o o ye colonel k'a fɔ général de corps d'armée Ismaël Wage ale n'a ka maaw sera an fɛ yan a bɛ fɔ min ma sa ko caravane culturelle ni o bɛ sigi sen kan san o san n'a tako 12nan ye nin ye Mali festival sur le Niger min ye Marokokaw ka takdar ye ka taa fara festival au désert ka Mali kɔnɔ 12nan kɛnɛ kan bɛn ni kelenya surakaw olu ka dumuniw farafin dumuni k'a fɔ an ka jamana tɔ siya dumuniw nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la barosigiw olu fana bɛ kɛ a la caravane culturelle la paix ɲinanta a denfaya kun talen don ka di Ismaël Wage ma Wage ale ko min ye an ka seko ni dɔnko ye ko tɛ se ka kɛ fiyewu ka ban n'o ma jamanaw tugu ɲɔgɔn na n'o ma jamanadenw tugu ɲɔgɔn na n'o ma jamanaw kala ɲɔgɔn na général d'armée corps d'armée a ko fana ko min ye minisiri min bɛ bɛn ni kelenya ni fɛnw kunna o jɔyɔrɔ min b'ale bolo o b'a to bi a ka waso ni festival sur le Niger ye baaraba minnu kɛra a kɔnɔ san tɛmɛnenw la a nana ye a y'i ɲɛda nin ko ninnu kan san 21 dafe n'a nɔfɛmaw ye wulikajɔ min kɛ ka cɛsiri min kɛ seko ni dɔnko tɔ nasira fɛ a tɔnɔ o dun waati o de selen nin ye ale ka minisiri so olu kɔni Falaye Wade ko caravane ko maa si tɛ k'a denfa ye tuguni n'ale tɛ ko kɔni k'u k'o to yen ko denfajala kɔni ko ale de b'o ta sa o sa ko yaasa ka se ka na Segu kɔnɔna na yan ka na ɲɛnamali kɛ sabula ale ye min faamu ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bi ka diɲɛ dayɛlɛ ka lafiya kɛ ka basigila na an bɛ ka min ɲini ko seko ni dɔnko don min ye Wage a y'a yira fana k'a fɔ ko jamanaw ka se ka kala ɲɔgɔn na jamanaw ka ɲɔgɔn faamuya dancɛw ka ban min ye babiliw ye olu ka wuli fɔnkɔɲɔgɔnkaw ka ban pewu ko n'an y'an wakiliw kɛ seko ni dɔnko ye a fɔcogo ɲuman a kɛcogo ɲuman ka dusukun gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka baara kɛ i n'a fɔ ale bɛ k'a laɲini cogo min ko o y'o ye Ismaël Wage a ka kuma kɔnɔna na fana a ye foli ta ka ɲɛsin AES ale ye dɔgɔkun kelen baara min sigi yan Segu kɔnɔna na n'o kɛra bɛn ni kelenya dɔgɔkun ye Segukaw fɛ yen a ye foli ta ka ɲɛsin olu ma maa minnu y'o labɛn ni baaraw kɛ Burukinakaw sa olu kɔni ye jɔnjɔn dɔ di Mamu Dafe ma a ka waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin a ma baara minnu n'a sera ka olu sigi sen kan fo ka na se bi ma Segu yɛrɛ kɔnɔna na fana maa bɛ ko nana ko in kɛnɛ kan an y'an bolo bila an da han aw kun tɛ yan kɛmɛ kun tɛ yen kɛmɛ ne nin fɔra i kɔ n'i tora k'a to nin dɔw kɔ nka surakaw ye ko k'an na kunna a ti bɔ an kɔnɔ dɛ u y'an ka dumuni tilɔliba bɛ ta ka mara u yɛrɛ naga kɔrɔ o kɔni o kɛra dɛ to o tun bɛ yen basi tun bɛ yen sɔ tun bɛ yen kinali dumuniba in tɔgɔ ye de alabaja o tun bɛ tukasu ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ jidɛgɛ ni dɛgɛw ka taa se wujilaw ma nin bɛɛ lajɛlen de kun dilannen tolen bɛ yen Falaye a nana guwa min kɛ u ye to labɔ to kɔni ale de cara n'a bɛɛ lajɛlen ye an balima dɔgɔnɔ minnu bɛ kɛnɛ kan sa o kɛra olu ma sababu ɲuman ye olu kɔni y'u yɛrɛ d'o ma nka u ko ninnu ka to dilan cogo ma k'a ka maka k'olu bɛ to min fɛ ko o to tɛ nin Vieux Marmite maaw an b'u fo sabula min ye Umu Traoré ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan Ablaye Konate n'ale ye ɲɛgɛnkɛlaba ye an ka jamana kɔnɔ an b'a fo Ismaël Jabate ale denkɛ bɛ kɛnɛ kan yan min ye Lamine Kamaraka ye an b'a fana fo ka Wɔlɛgɛ min fana fo Salif Berté ni ale bɛ ziirida kɛ ka foli ta ka ɲɛsin ale ma an tɛ ɲinɛ Burukinabaw ka k'i Sidiki kɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Segu yan ka se ka baara kɛ baara min n'o y'a to sa cɛfɔ ni kan min ɲininen don o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Falaye an bɛna taa e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace.
Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Ayiwa sɔrɔ ɲɛnajɛw olu tora Sena Segu yan ɲɔgɔndan min tun bɛ yen Fala ye finidon na o tun bɛ dugu min ni ɲɔgɔn cɛ sa o tun ye Segu, Kayi, Baɲaŋara ani Jɛnɛ ni San u y'olu dugu ta sa fini minnu bɛ dilan n'o o y'an ka bololafini dilannenw ye o ɲɔgɔndan de tun bɛ yen surɔ musée min bɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye ni a ɲɛsinnen don Savane ma baara ninnu kɛra yen nka a nana ye k'a fɔ sa ko ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛ kun cɛ tuma min Jɛnɛkaw olu de wulila ni bilisi ni yɔrɔ sara ye Fala i b'a dɔn ko Jɛnɛ fini min bɛ dilan bolo la bi maa min b'a kɛ a tɔ tora maa kelen ye cɛkɔrɔba in ko k'ale den si ma sɔn baara in ma kalo 3 bɛ kɛ fini kelen kan ko n'i bɛ fɛ sisan ka i ka seliba fini di ale ma ko kabini sunkalo mangolo na k'i bɛ commande kɛ pour que i ka se k'a sɔrɔ seliba ko selicinin taw nana a mɛnna ko kabini arajaba waati maa min bɛ ale b'a bɛɛ de k'a bolo la foyi tɛ taa machine kɔnɔna na donc ale de ye bɛɛ dan u y'a jira k'a fɔ sa ko a kɔni ka cɛsiri yaasa a bɛ se ka dɛmɛ cogo min sabula a y'a fɔ k'a fɔ dɔnniya min b'ale la a ye kalan min kɛ bi ale yɛrɛ denw tɛ ka sɔn ka baara in kɛ o degun b'a la o bɔlen kɔ sa min ye su kɛrɛnkɛrɛnnen min kun sigilen don yaasa ka se ka kununko ɲɛnamaya Salifu Keyita ale tun b'o kɛnɛ kan min ye Salifu ye ale kelen kun tɛ yen Burkina bɛ olu ka fɔlikɛlaw fana tun bɛ a la ka taa se Guima national ma ale kɔni ye ɲɔgɔlɔn fana kɛ ɲɔgɔlɔn in a kɛra tubabukan na min ye à vous la nuit ye kuma in ye tali kɛ o la bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na jamana kɔnɔ maa si kana jɔ i niyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko Ala yɛrɛ ye diɲɛda kanu min kama ka sinsin o kanu kan ka kɛ n'o waleyaw kɛcogo ye min ye baaraw ye o kɛra o cogoya la Salifu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kunun a ye fɔli kɛ a ye baara kɛ ka se ka cɛsiri kɛ min ye kɛnɛ kan ye maa kana jɔ ale la kɛnɛ sanfɛla la wa min ye Salifu ye a ye layidu di fana ko min ye ale yɛrɛ ka festival o bɛna kɛ Joliba a ka d'a ye maaw ka ye o kɛnɛ kan ka taa o fana kɔnɛ ɲɛnamaya kosɛbɛ o kɔni ye o ye Segu yan san o san kabini festival sigira ɲɔgɔndan bɛ kɛ kinw ni ɲɔgɔn cɛ kin minnu bɛ yen sa ni olu jɛlen don ni Segu kinw bɛɛ lajɛlen ye o jaabi bɔra kununko fondation ale kɔnɔna na Keba Jalo tun bɛ yen a ye min sɔrɔ o la an ka jɛ k'o filɛ. N bɔra ka minɛn minnu di sisan ni minɛnw dira concours quartier propre hukumu de kɔnɔna la concours quartier propre o ye ɲɔgɔndan ye ɲɔgɔndan min bɛ labɛn san o san Sekou Art Festival sur le Niger mɔgɔw fɛ san o san ni décembre kalo kɔni sara sani janvier kalo ka daminɛ u bɛ se an ma direction régionale de l'assainissement na ka tila ka se mairie fana ma ka a ɲini an fɛ an ka concours an ka organiser laadalako la concours in bɛ tɛmɛ quartier Segin de ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ Sebugu ka taa Pelengana bon ni ɲɔgɔndan in nafaba de b'a la sabu ɲɔgɔndan in minɛnw diri dɔrɔn tɛ a b'a to quartier bɛ fadenya ɲɔgɔn na u bɛ fadenya ɲɔgɔn na u ka sigida saniyali la o ye a nafa fɔlɔ ye a nafa filanan ye min ye a b'a to bɛɛ bɛ i sen don a baara la k'a daminɛ chef de quartier ka tɛmɛ denmisɛn kulu fɛ ka tɛmɛ muso kulu fɛ bɛɛ de bɛ i sen don a baara la sabu sani concours ka lancer don kɛrɛnkɛrɛnnen kelen bɛ ta n'an b'a fɔ o ma ko journée de salubrité o journée de salubrité quartier Segin fɛn o fɛn sen bɛ nin na bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ o don tɔgɔ kama o don kelen kama bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ bɛɛ bɛ furani kɛ ka saniya baaraw kɛ ka dan i ka dancɛ la matériel minnu dira o ye saniya ni bɛsɛya tɛ taa minɛn minnu kɔ i n'a fɔ burɛtiw i n'a fɔ furananw
i n'a fɔ rato i n'a fɔ bɔn kasinenw o n'a ɲɔgɔnnaw ani n'u tilala baara la u b'u tɛgɛ ko ni safinɛ minnu ye olu fana dira. Donc i b'a ye Sekukura an ka baara kɔnɔna na parce que k'a sɔrɔ nin don nin tɛ Sekura jeunesse CDQ dugutigilakaw an bɛɛ y'a jate minɛ k'a fɔ sanuya de bɛ se ka kin kɔnɔdenw lafiya ale bɛ se ka kɛnɛya sabati. Donc o kama i b'a sɔrɔ kalo o kalo an ye don damadɔw boloda don minnu ni quartier kɔnɔ denmisɛnnin an b'u bɛɛ la mobiliser ka jɛ ka baaraw kɛ o bɛ se ka kɛ jama yɔrɔw nɔgɔ minnu bɛ yen k'olu cɛ i b'a fɔ CSCOM i b'a fɔ ekɔliso i b'a fɔ siraba minnu bɛ yen ni bɛɛ n'u bol'a kan ni cɛncɛn bɔ k'o cɛncɛnw tɔmɔ cɛ ka bɔ yen walasa a bɛ se ka accident dɔgɔya cogo min bari sabu ni mɔgɔw bilala mototigiw ɲɛ la ou bien mobilitigiw a bɛ se ka mɔgɔ cɛnɛ a bɛ se ka cɛncɛn don mɔgɔ ɲɛna fɔlɔ donc anw y'a jateminɛ depuis nin festival tɛ san kalo 12 an b'a kɛ mais festival mana se an bɛ cɛsiriba fara a kan bari sabu festival fana a bɛ kɛ quartier min na a tɛnkunnen don Sekurala yan o kama i b'a ye embouteillage bɛ bonya yan sira goudron n'o bɛna festival yɔrɔ la an bɛ bɔ k'a bɛɛ sanuya festival laminiw ka bɔ yan fo ka taa kɔrɛ fana na o siraw kan n'a y'a sɔrɔ bin b'a la an bɛ bɔ k'olu bɛɛ sanuya nka san kalo 12 baara de don bari sabu bɛsɛya baara man ka kɛ festival kɔnɔni ye festival prix fana man ka mɔgɔ bila a baara la ni festival fana tɛmɛna o man ka k'a jɔlen ye n'o tɛ o tɛ dugu taa ɲɛ donc an festival kɔni fo u ye nin jɔnjɔn min d'an ma a b'an to encourager an ka baara la mais k'a fɔ san kalo 12 festival don festival tɛ an bɛ baara in kɛ nka u ye minɛn minnu d'an ma ka fara prix in yɛrɛ kan minɛn ninnu bɛ baara in nɔgɔya anw ma kosɛbɛ kosɛbɛ an ka sanuya baara in kɔnɔna na. Ayiwa an ye jaabi min sɔrɔ o ye k'a fɔ ko Sekɔrɔ de gagnera ayiwa Bugufiyɛ ale kɛra filanan ye nka n'Ala sɔnna ma min ye coordinateur ye ale kan ka a bataki ci an ma ani u ka sɔrɔw ye mun ye an ka se ka o bɛɛ lajɛlen jate fala ye an bɛ te fan fɛ sabula an b'a dɔn k'a fɔ jansan dɔ b'i bolo an n'o jansan in lamɛn ka sɔrɔ ka taa ka bɔ Segu kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa Mali fan tɔw la ko minnu fana bɛ yen k'olu da mɔgɔw tulo ka sɔɔni kuma tɛ Gawokaw fɛ yen nin waati in na a ka kala ye kosɛbɛ an na tila sisan k'an da don o la ale ni Senegalikaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri ale nana bɔ an fɛ yan an n'an da don o bɛɛ lajɛlen an ka te fan fɛ fɔlɔ.
b'a sɔrɔ an b'a fɔ Segu festival ale de kɔni ye a hymne national da a hymne ka se ka o sigi sen kan san o san sa min ye hymne ye ale kɔni de bɛ kɛ ka festival ale datigɛ ne b'a sɔrɔ a yɛrɛ a ko a bɛ foli ta fana ka ɲɛsin min ye Ablaye Jawara ma cinquantenaire tigi o ye mobili d'a ma ko ka o fo ko waleɲuman dɔn ne b'a sɔrɔ ko ka foli waleɲuman dɔn kɛ Jawarakɛ ye a ye mobili min d'a ma k'a diyara ye a bɛnn'a ma a b'a fɔ ko Ala ka caman bila a nɔ na mobili fana bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ Neba Solo ka mobili ye Ala k'a nafalan bɔ a la a ka kɛ Nebadugu tagalan ɲuman ye ani Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ n'an seginna ka na kibaruya tɔw la sa an Sonko ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ bi bi in na a ko gɛlɛyara kosɛbɛ gɛlɛya ye ale wololen don fɛn caman na fɛn minnu kɛlen don ka se degun ye bi degun min kununko ni o degun kɛra kasara belebeleba ye kasara min ni o sɔrɔla sira in kan sa an Sonko ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ minɛn caman o de tiɲɛna maa dɔw kɔni a yirala sa k'a fɔ ko maa dɔw fana ni bɔnna a ko in senfɛ duguden minnu ye kibaruya d'a ma u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw olu kɔni ye camion dɔw de lajɔ maa bɛ donta mobili fitinin fana kɔnɔ k'olu lajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ko bɛ o masuruna na gawuyerukaw olu kɔni ka maa minnu tun bɛ yen sa n'olu dɔw nana olu y'u senfa n'u ka mobili ye olu sera ka taa nka mobili 5 wɛrɛ bɛ yen olu kɔni bɛɛ lajɛlen minɛ k'olu jeni mobili fitinin dɔ bɛ yen o fana jeni maa dɔw joginna ko senfɛ dɔw fatura a yirala n'a fana kibaruya labanw senfɛ ko dɔw bɛ yen olu kɔni sera ka na n'olu maa joginnen dɔw ye Gawo dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na nin waleya min kɛra kununko dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu tun ye kangarida kɛ u tun ye laseli kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ fana k'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na sabula bi olu ka fanfɛla ninnu na Bamanci jɛkulu caman nalen don duguw kɔnɔna na maaw jatigɛlen don maaw sirannen don bɔliw ka gɛlɛ taa ni ka seginw ka gɛlɛ nka u k'u famana ka waleya min kɛ o de ye nin ye o ye ka mobiliw jɔ ka taa wuli u la min ye minɛnw ye k'olu minɛ o tigiw la ka tila ka telefɔniw minɛ a n'a musakaw k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ maaw yɛrɛ kamana guwanna min na o ye k'a fɔ mobili dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni sera ka u senfa ka tila ninnu na nka min ye caman bɛ yen u ye jan da olu ɲɛ Gawo kelen in kɔnɔna na hali bi kununko tajita mobili dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko sitɛrini ale kɔni ye muso dɔ tan muso in ni tajita mobili ka taa fara sa katakatanin kan n'u b'a fɔ Baribarita Gawokaw fɛ yen olu de kɔni taara kalanso ɲɔgɔn na maa kelen fatura maa kelen joginna kosɛbɛ kibaruya ye kununko Unasinko sa Gawokaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 10 waati pankurutigi kelen bɛ Gawokaw fɛ yen o sira la douane ale bolofara min bɛ Gawokaw fɛ yen o masuruna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko sitɛrini kɔni k'o de kɔni kɛra accident ye ale sababu ye ni muso in n'o fatura o senfɛ maa minnu bɛ yen ni kɔlɛya in kɛra olu ɲɛna u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye katakatanin bolila ye ko ale yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin waati na a joginenba don a dun yirala k'a fɔ fana Gawo yɛrɛ kɔnɔna na katakatanin bolilaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baaraw kɛcogo la min ye fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa u fana bɛ se ka kɛ cogo min na nka sitɛrinitigi bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna min ma o ye k'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ale fana ka mobili fana tiɲɛna ko senfɛ min ye ɲɛmaaw ye u kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Gawokaw fɛ yen maa dɔ o su taara ye su in ale yɛrɛ Kunasinko Gurakaw fɛ yen Gura ale bɛ yɔrɔ la sa n'o ye Bagunce fɔlɔ ye Guzure komini ale kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen kɔni fara ka taa su fili yɔrɔ la su min ni o yera wolomasiri tabaw kɔni sera ka o ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa in fatura kun min na a sababuya kɛra min ye mun y'a faga sa o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na kamalennin don sa ale kɔni dɔw y'a yira k'a fɔ ko marifakisɛ kɔni y'a sɔrɔ dɔw y'a yira sa ko bolo dɔ bɛ a la nka ka kɔn ale ɲɛ o don kelen fana na tuguni marifakisɛ o fana kɛra dɔ sata ye sanubɔyɔrɔ min bɛ Gawokaw fɛ yen n'o ye Tahaka ye Tahaka n'ale bɛ Gawo kɔnɔna na marifa cira dɔ fana na ye k'o ba de bɛ dasi sanubɔyɔrɔ in ale kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa ko nin waleya minnu filɛ nin ko fɔ nin tigiw ka ɲini sabula nin waati laban in na maa minnu bɛ yen n'olu ye marifatigi lakodɔnbaliw ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri barika bɛ ka bonya sanubɔyɔrɔ in dun halisa a maa minnu bɛ yen n'u ka se ka gɛlɛn kosɛbɛ olu b'u sɔn yɔrɔ in na maa caman tun bolo sa k'a fɔ ko gouvernement na fɛɛrɛ tigɛ ka yɔrɔ in yɛrɛ datugu yaasa maaw kana taa kɛ sanubɔ ye u kun fɛ ten ka taa n'a ye taacogo ni nacogo tɛna na sɔrɔ ko min na Direkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen na yɔrɔ min n'o ye Kɔndi ye Kɔndi Dire kɔnɔna na sa u ye barosigi kɛ denmisɛnninw olu ka ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min n'u ye denmisɛnninw olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min baara in sigira sen kan Norvègekaw ka baɲumankɛ tɔn fɛ sa baɲumankɛ tɔn min na ale dɛmɛnen don jamana yɛrɛ fɛ min ye tɔnden kɔni maa 10 olu kɔni nana sa ka ɲɛfɔli kɛ u ye
basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa denmisɛnninw olu ka kow bɛ se ka ta ba la cogo min na direkaw olu fɛ yen. Ale dire kelen kɔnɔna na kalan kɛra duguden tɔn kunna kɛnɛya ni saniya ko ta nasira fɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɛ duguw kɔnɔna na n'olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don jɛya ale ni saniya ko ma sa u y'olu fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ u kunna nin kalo in tile 6 maa 50 ɲɔgɔnna o de kɔni nana kɛnɛ in kan kintigiw bɛ a la kabilatigiw bɛ a la ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye kalansen sigira sen kan sa AMSS fɛ ale ni plan international ka taa fara min ye Global Affaires Canada maaw kan olu de kɔni sera ka nin ko in sigi sen kan ka nin kalan in kɛ. Halisa farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la an b'a yira o la k'a fɔ sa farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu bɛ nin waati in na Gawo académie kɔnɔna na dulata minɛnw kɔni tara ka d'olu ma dɛ ballon 100 yaasa sa farikolo ɲɛnajɛ min kan ka sigi sen kan sifinnakaw yɛrɛ bolo o bɛ se ka kɛ cogo min na a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni kɛra nin kalo in tile 5 ballon ninnu d'olu ma sa min ye farikolo ɲɛnajɛ min kan ka kɛ kalansow kɔnɔna na o bɛ se ka yiriwa cogo min baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye sa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ale ka sigi sen kan kalansow kɔnɔna na ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la wa o y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baara in ye a na to sen na yaasa min ye kalandenw ye minnu bɛ ekɔlisow kɔnɔna na olu ka kalanko an'u ka farikolo ɲɛnajɛ ko olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Moritaniikaw fɛ yen maliyɛn dɔw ko olu kɔni tora ji la tuguni maa minnu tun b'a fɛ ka taa tunga fɛ tungalataala ninnu kabini janvier ni décembre kalo ye tile 2 n'o ye février kalo tile 2 san 2024 a yera sa k'olu kɔni tun bɛ mɛrimɛriw na Moritani fanfɛlaw la maa 9 ɲɔgɔnna min ye maa 8 ye olu ni tora ko in senfɛ a yirala k'a fɔ ko malidenw don u kɔni ye kurun ta kurun min ni Haut Conseil malien bolofara min bɛ yen olu kɔni ye kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko kurun in kɔni ko a tiɲɛna a kɔni tun man ɲi u y'a ta Nouadhiboukaw fɛ yen janvier kalo tile 26 tɛmɛnen kurun in kun tununna kɔgɔji sanfɛ nka maa minnu tun bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni tun b'a fɛ ka taa sa maa 9 a la a yira sa k'a fɔ ko Segu su kɔni yira kelen o sera ka bɔ ji la maliyɛn minnu bɛ Moritani ko olu ye kibaruya in di maa minnu bɛ yen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 28 maliden na olu sera ka salo ka bɔ ji la 8 o kɔni su yira min ye Moritaniikaw olu ka kɔgɔji kɔlɔsibaw sera k'o kɛ Haut Conseil malien de l'extérieur bolofara min bɛ jamana kɔnɔ yan yɛrɛ ale y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɔra nin ko in yɛrɛ la k'u fana u sɛgɛnnen don kosɛbɛ u kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔ Nouadhiboukaw fɛ yen ji ale kɔgɔji ale y'u sɛgɛn kosɛbɛ a yirala fana k'a fɔ ko min ye bateau min bɛ yen n'u y'o ta bateau ɲɛnama kun tɛ koyi kurun kɔni don u y'u fira k'a ka musaka de sara ka taa don a kɔnɔna na u b'a fɛ ka kɔgɔji tigɛ ka taa ba kɔfɛ san 2024 maliyɛn 6 o fana tora nin yɔrɔ kelen na nin ko kelen senfɛ maa 28 olu kun sera ka sisi o wagati la yanni o fana cɛ décembre kalo salon décembre kalo maa 25 maliden na olu fana su taara ye nin yɔrɔ kelen in na ye tuma o tuma bateau tali ka se k'a fɔ k'u b'u senfa ka taa Marokokaw fɛ yen a ko caman k'a bɛ taa wolo Kasara la Kasara o kɔni sera Katikaw fɛ yen wala Kati suguba o caman fan caman bɛ yen ko o jenina maa kɔni min ma to waleya in senfɛ Jumadon b'a dɔn k'a fɔ ko Kati ale ni Bamakɔ ka surun kosɛbɛ kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa min ma to waleya in na nka maa caman joginna minɛn caman kɔni k'o tiɲɛna waleya in ale senfɛ n'o ye Kati sugu ale jenini ye dugudenw ni jamana ɲɛmaaw ni fɛɛrɛtigi minnu bɛ yen olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sa yaasa tasuma in dan bɛ se ka sigi a la tuma min na nka o y'a sɔrɔ kɔni tiɲɛni ale barika bonyana kosɛbɛ sabula a yirala k'a fɔ ko tasuma fanga ka bon yanni sapeur pompier olu ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ n'an bɔra an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la kununko juma ale ye bisimilali kɛ a ye maa jumɛn bisimila sa Senegalikaw olu ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Biram Diop ye Biram Diop a kelen mana han a nana ni maa caman ye u nana Asimi ale kumaɲɔgɔnya a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamanakuntigi ye n'o ye Basiru Jomaye Fayi ye ko o de y'a ci ka na Asimi fɛ yen bataki min kɔni tun b'a bolo sa k'a kɛ kun ye bɛn ni kelenya bɛ Mali ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka sinsin cogo min bamancɛwale ni jugawale kɛlɛli kɛlɛ bɛ se ka ɲɛsin o ma cogo min Biram Diop a y'o fɔ a tilalen ani Asimi ka ɲɔgɔn yira Sadio Kamara o jɔlen don a kɔfɛ sa n'a ka dulokiba jɛman ye a bɛ ka bugunatigɛ kuma ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye a ko k'ale nana ni bataki min ye bataki in kɔnɔna na hakilisigi ni basigi baara min bɛ yen n'o bɛ Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ko o ka se ka sinsin Senegal yɛrɛ kɔni bɛ waso bi Mali kɛlen don ka wulikajɔ min ta ka ɲɛsin bamancɛwale ni jugawale kɛbaaw ma
ko yaasa dɔ ka se ka faro ka sa ni Senegal dancɛ la u nakun ye o ye Mali ni Senegal fila k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'o kɛlɛw sinsin Senegalikaw ka maa cilen kana n'olu ka wolomasiri tabaw ka minisiri ye a ko k'a tɛ ɲinɛ fiyewu ko sabula ko Mali ale ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ bɛ yen koyi ka taa min ye Amara ninnu ka dugu fanfɛla la ye n'o ye Falemé Badji ye k'o bɛ dancɛ bɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko sanubɔlaw sigilen don kan u bɛ tigɛ ka turu kɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ o la cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na yaasa kɔlɔlɔ kana don jamana fila si kun kow na fɛɛrɛ ɲini o la don nataw la fana Mali ale ni Senegal dancɛ min ye frontière janba ye sa k'u na baara kɛ o fana kan u ka maa mafalen n'aw kɛ Senegalikaw ka minisiri kɔni ko ko ale nana ka na nin ci in de fɔ jamanakuntigi ye a gbɔɲɔgɔnkɔ min bɛ olu fɛ yen o tɔgɔ la yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin ko in na min ye basigi ni lafiya ye o bɛ se ka don jamana ninnu kɔnɔ cogo min na k'olu kɔni nana ko ka na o de ɲɛfɔ yaasa Mali ani Senegal fɔ an ka ɲɔgɔn wɛrɛ kana wuli o la tuguni koyi an ka ɲɔgɔn faamu k'an bolo di ɲɔgɔn ma bamancɛ wale n'u ka wale kɛbaaw an bɛ se ka olu kunbɛn cogo min na ka se ka o kɛlɛ kɛ kunungu ni ne kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la Fala ye sɔɔni sisan an bɛ segin ka na e ma ni kibaruya wɛrɛw ye. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Dugutigi ni wari dafara e passé d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Nga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Hôtel Lafia dagayɔrɔ bɛnnen don Sevare Baguetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye. K'i mana ganin Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye
a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écriture presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye
ko kan kiwariyaw nasiraw la sa an b'a fɔ an ɲɛna k'an bɛ taa Gambikaw fɛ yen Gambi maa dɔ ale minɛna nin waati in na Amsterdam min ye furakisɛ 128 o de tun bɛ ale bolo a kun kɛlen don k'olu dogo sa a ka minɛnw olu kɔni na drogue in a yelen a kun waati min na a yirala sa k'a fɔ ko a kɔni bɛ bɔ Gambi yan fan de fɛ min ye Amsterdam polisiw ye olu kun ye sigana don a ko la nka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen kɔni k'u sɔmin'a ma kabini a bɛ ka bɔ Barcelone ni minɛn ninnu ye min ye furakisɛ 128 a tun b'a fɛ ka taa n'o ye ka bɔ Bruxelles kaw fɛ sa ka i kunda n'o ye Banjul kan min ye euro wari 10,000 o fana kun yira a bolo a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ko a ko jɛlen tɛ kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla olu kɔni y'a minɛ sabula a yirala k'a fɔ ko min ye Gambikaw ye olu ka maa don o yera a ko nɔfɛ Tchadkaw fɛ yen olu ka fanga ɲɛmaa n'o y'u ka premier ministre n'o ye Alamayi Alina ye ale kɔni bilara a nɔ na tuguni sabula ale tun ye walan sɛbɛ k'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye wasaden kalata min kun kɛra o y'a to sa gouvernement ale ka ci jamanakuntigi ye n'o ye Idriss Déby denkɛ ye k'a ka ale kɔni ye danaya da ale kan u ka jamana télévision soba la nin dɔgɔkun in ale kɔnɔna na République démocratique du Congo a ko wusulen don kosɛbɛ min ye maa minnu ye marifa ta n'o ye jɛkulu marifatigiw ye a yirala k'a fɔ ko Rwanda kɔni bɛ k'olu kɔkɔrɔma don nin kalo in tile 5 k'u ye wulikajɔ wɛrɛ kɛ tuguni ka ɲɛsin Kongokaw ma Kongo jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Tshisekedi ale ni Kagame olu kɔni bɛ ka wulikajɔ de kɛ sa yaasa min ye marifaw bɛ se ka da cogo min nka bɛnkan kɔni ma sɔrɔ gouvernement fila ni ɲɔgɔn cɛ sabula marabolo minnu bɛ yen ni kɛlɛ min bɛ senna bi a yirala sa k'a fɔ ko min ye Corneille Nangaa n'a ka maaw ye olu ko fo ka t'u bolo de da Kaki Kinshasa ka koyi ko n'o tɛ ko dugu fɛn bɛ k'a fɔ k'o tɛ foyi ye olu ɲɛna Faransikaw fɛ yen kamalen dɔ minɛna ale kɔni tun b'a fɛ k'i senfa ka bɔ polisiw olu ka bolo ka koyi u ka préfecture min kɔnɔna na sa BFM TV maaw y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni tun b'a fɛ ka polisi kelen k'o bɔ a nin na nka maaw olu kɔnna ale ma kosɛbɛ polisilakaw y'a yira sa k'a fɔ k'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna to parquet o bolo n'o ye tribunalakaw ye brigade maaw olu ka ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ siga kɛlen don maa in na n'o y'a sɔrɔ a n'a kunkolo bɛ ɲɔgɔn fɛ walima n'a sɔrɔ bamanciwale kɛbaw olu tɛ Aga Khan ni ale ye imamiba ye imami min bɛ silamɛya bolo sira min na n'o bɛ tali kɛ Ismaël ka bolofara la sa baɲumankɛ tɔnba o tun bɛ a bolo nafolotigiba in ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la février kalo tile 4 Lisbonkaw fɛ yen k'a si to san 88 na a kɔni taara sa ka maa minnu to a kɔ sa o kɔni ye den 3 ye ale ni denmuso 1 min ye mɔdenw kɔni ye o caman baden de b'a kɔ Aga Khan yɛrɛ a bolo nɔ bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan waleya caman kun kɛra a kun y'i sen don o la ka Amadu Tumani Ture to fanga la sabula min ye ATT ye a n'o ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ Bamako musée yɛrɛ ka dilan ka ɲɛda kura sɔrɔ k'a kɛ tan cogo la n'o ka parki fara kan Aga Khan ale ka fondation o ka wulikajɔ don Chinois u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye février kalo tile 10 ko olu kɔni na 100 saradala sa 15 o fara musakaw doni kan min ye charbon ni gaz ye ka bɔ lamɛrikɛnkaw olu fɛ yen ko sabula min ye États-Unis ye ale ye 10 fara taw kan min ye ninnu yɛrɛ Chinois yɛrɛ fana y'a yira sa fɛn fɛn kɔni bɛ bɔ Américains fɛ ka se olu ma sa ko olu na o fana fara dɔ fara a kan min ye Chinois ye u ko k'u na sɛgɛsɛgɛli fana boloda yaasa k'a lajɛ minɛn minnu bɛ yen baara minnu bɛ yen subahana mansinw siraw fana fɛ k'a lajɛ min ye Américains ye n'u tɛ ka don olu ka bɔ a kɔrɔla la Mexicaw olu y'a yira nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasi 10,000 ye olu bɛna o bila ka taa u ni États-Unis olu dancɛ la koyi ko sabula olu ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye lamɛrikɛnw ye u bɛ ka taa wulikajɔ minnu kɛ ye o ti bɛn musaka minnu bɛ yen n'o bɛ sara douane la 100 saradala ka 25 fara o kan minɛn minnu bɛ don ka bɔ olu fɛ yen Donald Trump nalen ni sisan cɛ k'a ko cayara sɔrɔdasi 10,000 ko kɔni kɛkun ye min ye u bɛ se cogo min na sa ka se ka kɔlɔsili kɛ waleya minnu bɛ yen n'o ye waleya cɛjugu ye n'o bɛ tali kɛ ko la sa minɛn dontaw la k'olu fana na Américains olu sɛgɛsɛgɛ u ka taa ni ka segiw la États-Unis a yira la sa k'a fɔ ko min ye maa fɔlɔ minnu kɔni gɛnna sa n'olu kan ka u ka minɛnw cɛ ka bɔ Guantanamo n'o ye kasojuguba in ye kibakaw fɛ yen ko olu kɔni bilama ko u bɛna olu kɔni ka kasoko in ko bɛna a ɲɛ lajɛ cogoya wɛrɛ la maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni kan ka bɔ Guantanamo guwa in kɔnɔna la pewu olu kɔni ka kow sigilen don sen kan halisa États-Unis kaw fɛ Donald Trump a ko ko ale kɔni bɛ min nɔfɛ sa Gaza o sɛgɛsɛgɛli ka to sen na Palestine kaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na o fana ka lajɛ yaasa kɛlɛ ale kana na kurakuraya tuguni lamɛrikɛn jamana ale ka laɲini y'o ye n'an segira ka na an yɛrɛ fɛ yan min ye musaka min bɛ sa telefɔni ko la sa a kuma cayalen n'o tile 2 in na
telefoni ko effort de guerre kan o di effort de guerre dili hugumu kɔnɔna na a nana ye k'a fɔ a kuma cayara kosɛbɛ zeyi gouvernement yamaruya min ni o bɛ di a ma fala ye a kelen tɛ koyi i ɲɛ b'a la jamana dɔw ta bɛ 15 la han anw ta kɔni bɛ kelen na fɔlɔ ka kɛ n'an ka sɔrɔ ye sabula i ɲɛ bɛ telefɔni so ninnu fana na sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ u la n'a ma ɲɛ k'olu bɛna n'an ka wari ta ka taa n'a ye ten i ye filen ni galama ci ɲɔgɔn na message taara répondeur ka wari message cira wari i ye wari ci wari a bɛɛ lajɛlen ye wari ye olu b'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye ten jamana yɛrɛ b'a ka hakɛw lajɛ u ka sɔrɔw kan k'a lajɛ ka falen don a la fala ye sariya min don a bɛ bɛn nka nin waati in de la anw ka jamana de kɔnɔna na sɛgɛn de bɛ maliden kan orange money fana ne dun b'a dɔn k'a fɔ o ko in min filɛ nin ye a bɛna gɛlɛya sabula kabini bi ka ban an ɲɛ b'a la k'a fɔ yɛlɛma donna ko la caman a fɛn ninnu nɛgɛjuru sira ninnu caman na e ko minnu ko k'olu ta ye fu ye o na kɛ fu ye tuguni sira dɔw kɔni kun bɛ olu kɔni ko ko cili wa an t'a dɔn tali de k'o ye fu ye olu fɛ yen nin baabu in kɔni ne gannen don bi kosɛbɛ a kuma cayalen don kosɛbɛ maaw bɛ ka ɲɛɲini k'a ko la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa a ko bɛ se ka faamuya cogo min na o fana bɛ se ka kɛ minisiri Sanu ale yɛrɛ kɔni kun bɔra ka kuma ɲɛfɔ a ko la yaasa jamanadenw bɛ se cogo min na ka faamuyali k'a ko la nka o bɛɛ n'a ta maaw kɔni a bɛ n'a fɔ ko in ma kɛ u fɛlaba ye han fala ye parce que bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ ko in a kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye dɔw yɛrɛ ko n'an ko an ti wari di ko nin y'an ka wari tatɔ ye fala ye burukinakaw fɛ yen magistrat ye magistrat bila kaso la han amara ma kɛ wa communiqué nin bɔra procureur général yɔrɔ burukinakaw fɛ yen cour d'appel Bobo Dioulasso ko ka kɛ ni u ka président du tribunal de grande instance min bɛ Banfora o minɛli ye juillet kalo tile 29 san 2024 min ye parquet min bɛ yen n'o ye grande instance ye n'a bɛ Banfora ko min ye maa dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Lalogo Dawukore Sulemani ko kɔni ye ɲinini kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlɔ ye n'o ye juge ye fala ye k'a y'ale ka wari ŋanamu dɛ sefa wari 9,000,000 ko a y'o kɛ ngulaki Yoda Sidi ni ale ye magistrat tribunal na sa Banforakaw fɛ yen ko ale kɔni ni maa minnu tun bɛ nin ko in na sa o ye Tera Lamini ye Kulubali Adama Kologo Yanogoro Augustin Uramba ani Adama n'a tɔw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko a kun ɲininiw fɛ sa maa min kɔni bɛ yen ni o ye laɲini in kɛ sa k'u ka jaabi di o ma o de la sa soit transmis kɔni taara sa ka di commandant de brigade ma ale ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u ɲini gendarmerie la Banforakaw fɛ yen ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u lamɛn kamalen ko k'a ka wari juru bɛ aw la a ko bɛ cogo di fala ye tribunal ale ni maa minnu nɔ minɛlen don nin ko in na e ko dugukolo ko tɛ de Banfora dugu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko min ye dugukolo ko ye k'o de bɛ nin ko in dugu ma koyi sabula dugukolo minnu dira n'o waleyaw kɛra ko o de kɔni ye ko in gɛlɛya i b'a dɔn k'a fɔ tribunal lakaw fɛ yen ala ka n'i sen ye min na o y'o ye fala ye fɛn fila bɛ tribunal la kana sɔn o ma dɛ juge d'instruction ani brigade o fila ma ɲi dɛ n'a fɔra ko soit transmis fo n'u maloli ma dɛ non hali ni ye ministre bɛ taa n'i ye cour suprême na fo n'u t'a fɛ k'i minɛ dɛ o de la i m'a ye ne terikɛ ni dɔgɔnin Bubu Mabel ko k'ale y'i sen fa ko cɛ ko ka carte d'identité bɔ k'ale y'i sen fa k'a ko ni e ye ne minɛ ko o tɛ e ye tuguni ko ye ne yɛrɛ de ka fasadenya ye fala ye kiiri tigilamaw u ko min ye parcelle min bɛ sen na nin ko in na ni tribunal ɲɛmaa ye n'o ye Yoda n'a tɔgɔ bɛ o la k'a bɛ taa se parcelle 18 ma n'i y'o musaka ta k'a jateminɛ n'i ye sefa wari 100,000 ani kɔ ko o fɛn de don waliya ninnu daminɛna kabini san 2022 ka na se san 2024 ma maa caman de tɔgɔ bɛ a la minnu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin juge ma koyi juge kofɔlen k'a ka ko de tɛmɛna dan kan pewu dunko juguya ni yuruguyurugu ni tɛrɛndaraki maaw la k'o de la sa Banfora kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw nalen kɛ sa procureur min bɛ Bobo Dioulasso o ko ko k'a minɛ tɛ magistrat kɛlen ka magistrat minɛ nin kɛ man di anw fɛ yen dɛ anw fɛ yen nin kɛ man di
o de la sa fala yi a kuma guwanen no bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la procureur a ma ɲɛ min kɔ sa a ye bataki min kɛ ka se ka ɲɛfɔli k'a ko la o de ye nin ye sɔɔni sisan an bɛ t'e fa fɛ yanni an ka maa bisimilalen an n'ale ka ɲɔgɔn sɔrɔ.